شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في قناة يلفزيون في كورفنا مع أخوكم في الله اسمه سالف تراوي مسمى بصالح. الحمد لله رب العالمين. Ankelen ko ka tangani ni masalo subhanahu wa ta'ala fa kan kishi ka bostane toroma o ko fe ka nga barada menani masalo subhanahu wa ta'ala to goy ale mi yen ne makrengren yani lahara ne matigi o ko fe ka seli ci basana men ka muhammad sallallahu alaihi wasallam nade di ci do mbela jere na da bañ ci de waratina min ko feble amma yini masalo subhanahu wa ta'ala fa kishi ni nama chama ko yini ala fe ala ko aka ci de mbañi ani aka so dinga bela jeli ani maoma loro tigura o ko fo kata se o ka dola mama amma yin masalo subhanahu wa ta'ala fe ala ka nye o jama kulina ka be bi araba duayma araba nambe kalula nori lasri foloy biye ale kile muka ani saba nanko rabi'u al-akhir we rabi'u as-sani ikado kafo nianye okalo muka ani sabala san jume san bakle kemenani binani ani duru no de hijra kalu rasul sallallahu alaihi wasallam ali bole makan kata madina ka beto kalu le sheki no de novembre kalu san kalu tan kelena 2023 alhamdulillah anyon soro yeli vision jabarani shenika arawa anga dina emission mi nabeka balmaka salif traore fe no be wole solo alhamdulillah rabbil alamin anyon soro ame temenanga walanda jmendo no de islamia gluma fulanayi no de selie walanda temenena anye chama fo ala ikado ka fo seli mi flani ketuga o di bala de seli mi flani itisaka do seli konana fika anye don folo de o nye don hukumu konna walanda be boloka ina fo walanda temene anye chama fo ala yame ka fo seli ibina seli Allah subhanahu wa ta'ala ka chide mbagote مفتاح الصلاة الوضوء كسري را دايرن كلي را جمن فلو ودي سلجي او سلجي كتوغو ونونياو اني تشامان فوالا هنا فو مسألة سبحانه وتعالى رافق قرآن بين كنا تقومنا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تمنى أن تمنى وبلا جلنا يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرفق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنت جنبا فطهروا ولا نتمنى أين بلا جلفو سلجي سلتسا كتوشيلا فيكا سلجي فيكا أتادي سلي يرك الدايل ناي فنجمي ودي سلجي تالي الله سبحانه وتعالى أكوتي أكو توجمي كنا نقول كامنا سلي نقول مدام كامنا سلي فانا سلجي دي تاري أنا نيراوكو كأنتكاوكو كان أبلا أنو نغرولا ka an kunkolo masaya ana an sen ka taa bila alkabakuru la ni janaba be maa min fana na k'i sanuya ka bɔ janaba in na Allah subhanahu wa ta'ala ni ale ka kuranɛ haya wali hadis ibn umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam قال لا يقبل الله صلاة بغير طهور ni hadisa fana hadisa mi an y'a minɛ ka bɔ umar den na ala ka jabi ka bɔ filama a ko cogo di ako ala kira ko kisi ni nema bakan ako maa si tɛ ke e de bɛna i jɔ ka seli ka sɔrɔ seliji t'i la k'i ka dɔn k'a fɔ n'i y'o kɛ k'i ka dɔn k'a fɔ seli t'i ye dɛ f'i k'i sanuya de ka na i jɔ o tɔharatu min filɛ nin o de ye sanuya ye f'i k'o de kɛ dɛ o tɔhara min filɛ nin ye o sanuya in n'i y'o ye ko maanaha nazafa o yɛrɛ de ye sanuya yɛrɛ yɛrɛ o mago bɛ fɛn jumɛn na al-udu selji tatogo wal ghuslu ani ki iko ki isanya ki bon nogo la ikaro ka fo o de sanwa yere nonia wala na temene na yi chaman foni na waya yere fana ka fo seli yere a sharti o ye sanwa indi o sanwa yin fana anyo fana nonia o fo ko be kla kata clare flala o sanwa yin ko be kla kata claro flala o claro flala jmai al hadasul asghar nogo fitini ko wulili ka bɔ i kan wala hadasul akbar ani nɔgɔ kumaba o wulili ka bɔ i kan
k'i k'a dɔn k'a fɔ seli tɛ taa nin kɔ dɛ f'i ka nin nɔgɔ fila in f'i ka ninnu de bɔ i kan fɔlɔ nɔgɔ fitinin i k'o wuli ka bɔ yen a nɔgɔ kumaba f'i k'o wuli ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ wala yasi'u jami'u illa bilmahi tahir almutahhar wa o fana o wulili ka bɔ i kan o bɛ kɛ ni fɛn jumɛn k'o bɛ kɛ ni ji de ye ji sanuma ji mun n'a jɛlen don i b'a kɛ n'o de ji min n'a sanuyalen don n'a jɛlen don i b'a kɛ n'o de wa huwa allazi lam yataghayyar lawnuhu aw ta'amuhu aw rahiyatuhu o ji min n'i bɛ nɔgɔ wuli ka bɔ i la ni o ji ye fo ji in o ka sɔrɔ o ma yɛlɛma a ma yɛlɛma ni fɛn nana saba min ye n'o de ye a couleur ma yɛlɛma ji min n'i bɛn'i sanuya madama e bɛn'i sanuya i k'a dɔn k'a fɔ ji i y'a lajɛ ka ban a couleur ma yɛlɛma n'a couleur yɛlɛmana dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ ji jɛlen wa n'a gu fana yɛlɛmana a gu mana yɛlɛma i mana ji bila i da kɔnɔ gu wɛrɛ b'a la k'i k'a dɔn k'a fɔ min tɛ ji gu ye k'i k'a dɔn k'a fɔ seliji man ka ta n'o ye dɛ ani jumɛn tuguni kasa bɛ ji min na ji kasama k'i k'a dɔn k'a fɔ nin saba n'o kɛra ji ye o ji la a dagalen tɛ seliji ka kɛ n'o ye lam yataghayyar lawnuhu a couleur ma yɛlɛma aw ta'amuhu ou bien a gu ma yɛlɛma aw rihatahu ou bien a kasa o ma yɛlɛma k'i k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn masina saba i k'a dɔn k'a fɔ n'o bɛ ji o ji la i ka yɔrɔ ma janya ka bɔ ji ma seliji tɛ se ka ta o la wal hadas n'i ye nin lajɛ hadasu min filɛ nin n'o ye nɔgɔ ye i b'a ye k'a fɔ o bɛ tila ka taa tilayɔrɔ fila la dɛ a tilayɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn awalan al hadasu al asghar n'o de ye nɔgɔ fitinin ye o nɔgɔ fitinin n'o o kɛra maa min na o bɛ wuli cogo di nɔgɔ fitinin n'o o yera maa min na wa huwa ma yujibu al udu ni nɔgɔ fitinin n'a yera maa o maa la o ye seliji kɔni o y'a wajibiyalen kan dɛ nɔgɔ fitinin yera maa o maa la i k'a dɔn k'a fɔ seliji o y'a wajibiyalen i kan dɛ a dɔ ye jumɛn ye bisababi khuruji shay'in min sabilayn bɔrɔ fila min n'o dogɔyɔrɔ fila ye i k'a dɔn k'a fɔ ni fɛn bɔra o fila in na i k'a dɔn k'a fɔ seliji bɛ wajibiya i kan dɛ o misaliya dɔ ye jumɛn ye albaul n'o de ye sugunɛ maa min ne taara sugunɛ kɛ f'i k'i sanuya dɛ i b'i sanuya ka bɔ sugunɛ in na i k'a dɔn k'a fɔ awil ghaid ou bien banakɔta maa min taara banakɔta kɛ i b'i sanuya ka b'o la ka sɔrɔ ka don seliji la a dɔ ye jumɛn tuguni aw hir arrihu maa min n'o ye fiɲɛ bila i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye seliji wajibiyalen don i kan dɛ nin fɛn saba n'o o dɔ y'i sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ seliji wajibiyalen don kan dɛ wa n'a uzali ou bien o n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛ n'olu sera k'i sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ f'i ka seliji de ta k'i sanuya ka bɔ o la nin y'a fɔlɔfɔlɔ ye n'o de ye alhadasu al asgar nɔgɔ fitinin o ye nin ye wa filanan ye jumɛn ye alhadasu al akbar nɔgɔ kumaba o nɔgɔ kumaba min filɛ nin wa huwa ma yujibu al ghusl n'o sɔrɔla maa o maa la k'i k'a dɔn k'a fɔ koli de wajibiyalen don o tigilamɔgɔ kan n'o de ye nɔgɔ kumaba ye n'a ye maa o maa sɔrɔ koli de wajibiyalen don o tigilamɔgɔ kan ko wayajibu bisababi al-ihtilam aw al-janaba aw al-haid aw al-nifas i k'a dɔn k'a fɔ o ye jumɛn ye o sababu dɔ ye jumɛn ye i y'i da i sugora sufɛ i dalen i sugora fo kana kɛ janaba nana bɔ i la o tigilamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ koli wajibiyalen don o tigilamɔgɔ kan dɛ i dara i sugora i mana sugo i k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɔr'i la fɛn min n'o bɛ koli wajibiya i kan i k'a dɔn k'a fɔ i kan ka koli kɛ o la a wuli janaba ou bien janaba bɔra maa min n'a balikuyara janaba nana bɔ a la ou bien sira wɛrɛ fɛ janaba nana bɔ a la k'i k'a dɔn k'a fɔ o tigilamɔgɔ koli wajibiyalen don o tigilamɔgɔ fana kan a wuli haid ou bien maa min n'a y'a ka laada ye n'i y'i ka laada ye ka ban i k'a dɔn k'a fɔ janaba a wajibiyalen don o tigilamɔgɔ fan a ye nifas ou bien bange joli o ye bɔra maa min na k'i k'a dɔn k'a fɔ koli wajibiyalen don o tigilamɔgɔ kan nin ye nɔgɔ ye nɔgɔ min n'olu de nɔgɔ kumaba ye n'an k'olu ma alhadasu al akbar i k'a dɔn k'a fɔ n'o bɔra maa min na k'i k'a dɔn k'a fɔ koli wajibiyalen don o kan wa an bɔra ka fɔlɔfɔlɔ min bɔ n'o ye hadasul asgari ye n'o o bɔra maa o maa na i k'a dɔn k'a fɔ seliji
o wajibalen do o tigila mɔgɔ kan nka alhadasul akbaru o ye koli ta yɔrɔ ye an b'a ɲini masa Allah subhanahu wa ta'ala fɛ an bɔra ka darisu min di ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya ko ɲuman ala ka nɔgɔya silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fana deli tuguni ala ka kɛnɛya di banabaatɔw ma ala ka hinɛ banbagatɔw bɛɛ lajɛlen na an ka foli an b'a bila ka taa an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen an'an lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan ani minnu bɛ jamana in kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen o la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina jamana an bɛ dugawu kɛ n'i y'a ye an bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ da an bɛ sunɔgɔ an bɛ wuli dɔw de jɛlen don o ni kɔ ka jamana k'a kisi an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka kisi ni tanga di jamana kɔnɔdenw ma ani olu yɛrɛ minnu n'o b'o baara la an b'a ɲini ala fɛ ala ka kisi di a bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka ɲɛmaw ala k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ an b'o ɲini masa Allah subhanahu wa ta'ala fɛ gɛlɛya bɛ jamana wɛrɛw la minnu ye silamɛ jamanaw ye an b'a ɲini masa Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka hɛrɛ ani basigi ala k'a don o jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sabula ka d'a kan silamɛ bɛɛ lajɛlen balima kelen de dɛ silamɛ dɔ ye tɔɔrɔ sɔrɔ silamɛ ɲɔgɔnya sɔrɔ o la sa silamɛ o silamɛ n'a bɛ tɔɔrɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen kan o la sa an b'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala in kana sawaban fa min Allah وإن كان قطعا ومني ومن الشيطان أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو غفور رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين